bisimilayi ye kuranɛ sɔrɔ an bɛ segina ye 68 dɔn jiginni la aya 26 kɛlɛma 92 harafu 378 bisimilayi rahmani rahimi abadi hadisul ghashiyati laboli baga kibara nanima tawshal khalaiqa abidan fe bela jele ndatugu naga sirango gelen ka bela jele labo naga sirango gelen hali nye nyiningali ye nga alla nyini ye sabatili de nam nyeda do odonna o majigile do baragela do asengele do abisenge mundela shenu minuni gole minu ni asirlembo kono senge nyi ode abisenge ni ode me do ba famire ka foko do be barake ko nga ku bi senge o ka barala do be barake ku ubi senge o ka barala mba me do la ko ma minu bon ni ube bidia bara uti barake awa ni sunai awa ube flanka fya bara uke ko ulu akambe ulu dema ko lugo ni islamo yedron we batun nunge ko nga nige barake namake sunakono awagi senge fudo de bu bamani ayenga ko amilatun nasibatun o koson mba fe ka famille do ni nyini ni yoro la ne ko ni be bara jumanye de bike ni awa ibi sengola ni ti sarana ilahara o bara jumanye pote bara were koy mo ni be barake alay akeni ya khalasiri akeni du sukunjiye njiyale ala ko mukhlisina lahuddin iga batuke alay obe ene ala de che ya khalasile gundo do abe ene ala de che kana obo iyere ka jamakulu were kerunai akambe ere de ma ere mingo iye sunna mogoyede kuma ingambe ere de ma ere de kanga ka barake ni ya khalasile ni ini ala che jeya do den ninte fenye o de kenega ngoye o fende mimbe jonni amachi baro barana make alay jena ya no bi senge fu na fatala lahara kele flana bara o bara afon me ko ashirku lasaru o de riyawi yere jira ibiga bara minge ni tiga ke alay be ala ta saradi malahara o yere jira yo nga o danye yo bara minge yere jira kala iti baraji soro o bara indela note ibe bara were minunke ni ya khalasili kola ibi ye farda minun di hal ni aya soro iyolu ke hal ni o makeni ko were ko ni ya ke dur ala ya wajibe nganyake ibo farda minun di ibo lu baraji soro bakasinga jamakulu do kerun ko ni ngambolu dema ko lu bido jahanama la oye dina fambaliyaye ibien oye betlongeni alaga qur'an ayaye anganga nchogodo ona nyogonawla bo otemenengo alebe jamakulu minin keru ko aba uluye yere sengelawni ma don alebe ko ulu jamakulu yere keru ne fenkelemi nga ni yesekesel ge ibita soro abela ubalalembe mustahabu dodeka obi ka silamo chefara ka silamo bila ɲɔgɔnna ka silamo kungari ɲɔgɔnna ni fɛn dɔ ye min ti foye a bɛ fɛn fila de ɲɔgɔn ci mustahabu ibe makruhu bitifaqil ulama wala ɲɛ joya mun kama m'a fɛ de silamo ka famu an ka tɛmɛ ni an ka kelenya ye silamo k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na kelenya min bɛ silamo bolo ɲɔgɔn minɛ min bɛ silamo bolo surtout mali silamo bi cogo min sisan no
surtout Haut Conseil ni Mamoudou Diko ɲɛmɔgɔ ye an bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na sisan an k'an jija an ka tɛmɛ n'o ye kuma o kuma n'o bɛ na n'an ka cɛ farali ye kuma o kuma n'o bɛ na ni lagosili ye an k'a lajɛ k'o kuma ninnu to yen an ka ɲɔgɔn ku ne bɛ ka nin kuma min fɔ ni diɲɛ dɔnnikɛla o dɔnnikɛla ɲininka ni dɔnnikɛla tilennen don a bɛ kuma ni nin kuma in de ye misaliya sisan ale bɛ ka furu tiɲɛ min bɛ ka nin kuma ninnu fɔ a bɛ furu tiɲɛ ni fɛn jaasi fɛn dɔ ye fɛn min yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a b'a ɲɛdɔn a ti a fɔ n'a b'a ɲɛdɔn a ti a fɔ o kosɔn ne y'a kanu yan nɔ magandɔnnikɛlaw u ye min fɔ yan nɔ parce que ale balalen bɛ yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min na o ye bolomina bolo jigin a balalen b'o de kan a bolo ni maa min y'a bolo jigin o bɔra kira ka sunna la pewu ni maa min y'a bolo jigin o bɛ ka baara kɛ ni dongo de ye o ye musiriki de ye ale ye bolo kɛ fɛn kɔrɔ de ye donc an bɛ dɔnnikɛlaw ɲininka olu yɛrɛ ka dɔnnikɛlaw u ye mun de fɔ bolo la est-ce que boloko bɛ se k'a to i bolo minɛ i bolo jigin o bɛ se k'a to an tɛ sali ɲɔgɔn fɛ wa ayi bon an bɛna jɔ yan dɔɔni ka u ka dɔnnikɛlaw ka kuma dɔ bɛ yan nɔ k'o ɲɛfɔ aw ye an b'a fɔ lettre minnu nana ka to lujina ma lujina minnu sigilen bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw fɛrɛnfɛsɛli kama Buni Bazi ninnu Ibn Baz olu ka jaabiw b'a la i k'a dɔn k'a fɔ lettre dɔ nana o ma o lettre ye jumɛn ye o de ye yala mɔgɔw ka sali bolo jiginna kɔfɛ maa ka sali bolo jiginna kɔfɛ yala o bɛ cogo di o bɛ kɛ a bɛ yan tike de u ye u ɲininka o ɲininkali min na u ye jaabi di a la u ye jaabi min di a la an b'a fɛ ka dɔɔni fɔ o la u ye jaabi min di a la kuma bakuruma fɔla a ko fa iza salla shakhsun al-lujnatu ad-da'imatu lil-buhuth al-ilmiyyah wal-iftai ya fam أعضاء اللجنة عبد الله بن قعود عبد الله بن عديان عبد الرزاق عفيفي عبد العزيز بن عبد الله بن باز ni makan doni gelawdi ya fam ako ni mado salila wa huwa mursilun yadayhi fa idha salla shakhsun wa huwa mursilun yadayhi fa salatuhu sahihatun Allahu akbar makan garamo de kayni ko ni maa min salla k'a sɔrɔ i bolo jiginnen don ko i ka sali sahalen don a y'a faamu makan karamɔgɔ de kan ye nin ye dɛ a ko bari ka sababu li anna wadi al-yumna ala al-yusra laysa min arkani salati wala min shurutiha wala min wajibatiha aw hali bi n'a ye jaabi lettre ci u bɛ nin jaabi de f'i ye ko k'i kini da i numan kan ko sali jɔsen dɔ tɛ a sariti dɔ tɛ n'a bɛ ɲɛ n'a ye wala a bɛ tiɲɛ n'a ye o tɛ a wajibi tɛ sali jɔsen tɛ a sariti tɛ a wajibi tɛ bon n b'a fɛ a k'a faamu de nin ye karamɔgɔ ka kuma ye minnu bɛ maa nɛni na yan ni maa lagosi la yan nɔ ko bolo bon n m'a dɔn silafana dɔgɔya don kalan na wa i bien sabu min bɛ na ne ma sɔrɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awɔ ma sɔrɔ k'a dɔn o tɛ maa nɛni kunbo ayi wa amma iqtida'u man yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra biman yursilu yadayhi fa sahihun aidan o ko maa ka ladege maa min bi a bolo minɛ min bɛ kini da numan kan o ka sali mɔgɔ nɔfɛ min b'a bolo jigin ko o sali in fana ko a sahalen don kokura qala sheikhul islam ibn taymiyah man qala min al-mutafaqihati
أتباع المذاهب أنه لا يصح الإتمام بمن يخالفه إذا فعل أو ترك شيئا يقده في الصلاة عند المعمومين، فمقالته توقئه في مذاهب أهل الفرقة والبدعة من الروافد والمعتزلة والخوارج الذين فارقوا السنة ودخلوا في الفرقة والبدعة. ابن تيمية كو تزرم به لجنة الدائمة للبحوث أمبوكا كما كننا أكوني ما من كو كامني فقه كلا ولا يفهم دينا نيفلو منون تقولين بسراو كو كافوكو أتيبه كمانا ماكالا دغي ni moye ibe min fongo nyonya na ti tasira gelena ne ay kodo ke oti be ga mazhabla me ale min biga ke abi be ga mazhabla ya fam makala alman komo feno hakilla do be alman komo la mazhabla ni almami ta tekele misali ala akoni mami ngo ko lu te sali nyongo fe ko ni ko silamo te sali nyongo fe ni o ka fonyo ay kiri la tanno ko ika kuma mbe idon farali dunge ka tasra la ani bidia tigu ka tasra la manganchila bidia mo 100% de bidia mo do parce que kuma ga mbe ajira ko bidia mo de don quoi min arrafidi wal mu'tazilati wal khawarij nebun temeda kuma de alladhina faraqu sunnata asarjida minu nye sunna faranyonya ko akuma mbido okonnana ودخلوا في الفرقة والبدع إبدو فرلا عن بدع. قال ولهذا آل الأمر ببعض الضالين إلى أنه لا يصلي خلف من ترك الرفع أول مرة وآخر لا يصلي خلف من يتوضأ من المياه القليلة. أقول لكم جمع كل فيلبانتي تجونون ضالين نما فري بنتي متى كمادو كافوكو ko labana nga dilige ko fo kase degere la ni mami ye bolo kortali toyi sen folo la yafam ko o ba fo ko to salo tigi ko fe walma ni mami ni obe saliji ta kam ni jido manina ko to salo ko fe dore be no awa ulte salo mo ko fe nu yere bolo awa o ka senu da falente ko sobe kadro ila amthal hadhihi ad-dalalati التي توجب أيضا أنه لا يصلي أهل المذهب الواحد بعضهم خلف بعض. نانترا نفي كل فيلبانتيا كمانو أبينا ديليكي فو مذهب كلن يرم مغو تسالي نيون كوفي ولا يصلي تلميذ خلف أستاذه نبينا ديليكي فو لبنا كلاندين تسالي أكرم كوفي ولا يصلي أبو بكر خلف عمر الله مكي ko abaga yere kun desali ab umar ko fe fa bi lamanga daddo bela jelena wala aliyun khalfa usman wala yusalli al muhajiruna wal ansaru ba'dhum khalfa ba'd e barika sabe ke telama ka tabulo la ibasru lu furango o fonya de fonya se amayanu ya fama sahaba utlalendo dogumu bolo mina dogumu bolo jigi don gala bela jelen bo kalama bolo jigi te maliki geleyo bazabtiki chamande kumbe mingu ma bolo jigi wala khifa ala muslimin أن هذه مذاهب أهل الضلال يا أيوة أكون سكافو يتلا كفان كنا سالين يوم في بولو دما كما كوي فيلبانتيا دونغو كاتاسرادي. وقال أيضا وقد اتفق السلف الأمة من الصحابة والتابعين على صلاة بعضهم خلف بعض مع تناظرهم في بعض فروع الفقه وفي بعض واجبات الصلاة ومبطلاتها. أكو بيت سابو ببناغا تابعينو بلا جلن بناغا ko do bi se ka sali do ko fe ka faraw fole me ngongo sa fiqh masala do la hani hali wajibi do sali re wajibi do u fole me ngongo ola sali chenando u fole me ngongo ola wa manha ba'd al ummati yani salat khalf ba'd li ajli ma yatanaza'una fihi min mawarid lijtihadi fa huwa min jinsi ahli al bid'i wad dalalati ako mo ni e madu fara ka foko te sali ko kana sali do ko fe ne ko karsa kana sali karsa ko fe aba bolo bla aba bolo mina
a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko i ye bidaa mɔgɔ de ye i ye filibantiya de ye i ye maa filila de ye voilà ni kumakan ye ni o bɔra makan dɔnnikɛlaw fɛ yen nɔ lajina in kɔnɔna na اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء بالله التوفيق ningu ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye mais a tigilamɔgɔ u ka lajina in na u ka taabolo ye min ye u ye min faamu bolominɛ na u y'o fɔ i y'a faamu bon minnu fana lettre ciw ma malikiyanko minnu bɛ yen olu fana ye min faamu bolojigin na u y'o fɔ voilà o kuma ka jan o de kosɔn laɲini yɔrɔ min ye dɔrɔn k'a fɔ an tɛ sali ɲɔgɔn kɔfɛ wala k'a kɛ komi n'a fɔ an tɛ diinɛ kelen na wala k'a fɔ an bɛ kuran a y'o facɛri ka u facɛri ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a bɛ facɛri silamɛw la ka da kun min kan ne ma sɔrɔ ka dɔn n'a y'a sɔrɔ lasari ko don tawhidi dɔn k'a fɔ ko ashariyaw hakilila fila b'u bolo u ka hakilila fɔlɔfɔlɔ u ka base yɛrɛ bɛ min kan o ye de i ka tafuyudu kɛ ayatu sifati ninnu na ani ala ka magankutu asma sifati ninnu i ka tafuyudu kɛ komi ala bɛ cogo min ala de b'a dɔn wala o de ye u ka base fɔlɔfɔlɔ ye filanan ye min ye k'a ta'awilu ka kɔrɔ ɲini a la o kɔrɔ ɲinini a la olu y'a ɲɛna ko o kɔrɔ ɲinini de ye maturidiw ni ashariw ka taabolo ye u bɛ sin ka u kɛrɛn k'o lagosi n'o ye u ye makan dɔnnikɛla dɔ bɛ ko ibn usaymin u y'o ɲininka ko yala est-ce que mɔgɔ bɛ se ka sunna mɔgɔ bɛ se ka sali ashariya kɔfɛ wa a ko a bɛ sali a kɔfɛ a ko hali n'i y'a dɔn k'a ka akida ashariya ye a ko kabini ala ye ne da ne ma maa ye min ye ashariya kafiriya ibn usaymin a ko ale ma deli ka mɔgɔ yɛrɛ ye min ye ashariya kafiriya a ko a ma deli k'o mɔgɔ ye o tuma na dɔnni ɲininaw a ka d'an ye a ka segin a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kuma fɔ i kunfɛ ten bamanankan na wari dalu ti fɔ a y'a fɔ a y'a ka dalu fɔ ni dalu t'a bolo a kana mɔgɔ nɛni o de ka ɲi an kana ɲɔgɔn nɛni quoi nin ye dɔnnikɛlaw ka kuma ye dɔnnikɛla mana kuma banna kaba i bi wasa dɔnnikɛla kumana i bi wasa ɲininkali filanan a ko dɔw bɛ u bolo jigin dɔw bɛ u bolo minɛ minnu bɛ u bolo minɛ olu dɔw tɛ sali minnu b'u bolo jigin kɔ minnu fana b'u bolo jigin olu dɔw tɛ sali minnu b'u bolo minɛ kɔ ko ka u kunnafoni o la i y'a faamu o kunnafoni ditola a ko a y'a jira ko bolo minɛ ko sabatara ka bala kirama sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu a ko nka caman b'o de kan a ko wakariha malikun dhalika fil faridati a ko maliki ye o kan farida sallah wa ajazahu fi nafilati nka y'a daga nafila la i y'a faamu وذكر أبو الوليد محمد بن أحمد بن رشد في كتابه المقدمة أن وضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة من مستحبات الصلاة عليه أجرا ko sali kanu fɛnw do comme comme minnu nana la mi ko do fotile ɲa kɔnɔna na ale y'a jira ko kanu fɛnw do n'a kɛra mustahabu ye aw bɛɛ bɛ te mustahabu daraja dɔn bon o maana karahiyati malikin lahu an yu'adda min alwajibati salati ومع ذلك فاقتداء من يسدل بمن يقبض واقتداء من يقبض بمن يسدل كلاهما صحيح باتفاق العلماء يا فهم ako amana ke chogo chogo amana na nyewonye ka dogo nde sale do hadise famve dogo nde sale do bara famve ako nga amana ke chogo chogo la ta'ila warahu afla bila jele sunade afla bila jele sunade abibe aw fila bɛ ka sali ɲɔgɔn kɔfɛ ka sali ɲɔgɔn kɔfɛ ko bɛ ka sali salen don ko wa fɔngɔ ɲɔgɔn tɛ nin masala in na dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa bon hakaza toujours ngo malikiya nge min ye ɲininkali kɛ o de ye jaa fil mudawwanati al kubra lil imam malik rahimahullahu juzu fɔlɔ باب وضع اليد على اليد سئل مالك
عن وضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاة فقال لا أعرف ذلك في الفريضة. مننا مدونة كنا نوي مدونة الكبرى المام مالك كما كم فرالين عنك كونيه بولو دالي بولو كان كوي مالك ينيغا كابو كيني بولو دالي ما نمان بولو كان سليلا كواكو نيتي أودان فرد صلى الله أكبر. ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا باس به يعين به على نفسه. أكوغا ننافلا ودو ni mena ka jo ni sengena ko ibse ki yere deme ni bolo ha ni sengena ibse ki yere deme ko nafila la ko oti basi ni file na kuma na fale mbare fawede ni kuma na faka bongo sobi ko oti basi bon ni karamo gengo fa hal ma'ana dhalika annahu la yustahabbu أو لا يستحب وضع اليد اليمنى على اليد اليسرى في الفريضة. فإن قيل إنه ثبت في السنة القبض قلت نعم ثبت ذلك من رواية مالك في الموضع فكيف يقول لا أعرف ذلك. أقول كو بولو منا دون سنة لدي بولو منا حديثه منو ميجتي حديثه من ميجتي بولو منا نيريري oye malik ga riwaya ne o ma riwaya be ko ko asale do alna asru kuma wero bala me angala nyini te ka fo bolo kana mina angala nyini de mo ga fam bolo jiginye ala kira ka ta bolo de sallallahu alaihi wasallam malik nana madina ka usro o de kan wa ala kira e salinye fo mo ya fam bino nyefawi ama bolo mina fae tuma do la ala kira ko doma ikasali manye sagi ikasali kan a ce ko akira kamana gwan shi saba akwai ikasali manye sagaga ce saga ko ikasali manye sagaga ce sagina ka ce re ko ala kira ma ko sisaza sali bi ke ciko be ne ba fe ka fonye sa wa de se muttafaqun alayhi wa sahalem be katamini hadise be ka ite muttafaqun alayhi men nan ne ba la gale ciko dola ne ba la gale ciko dola ibasoro a caman be no comme ina fo ne an ga ba fo na fam mo tina fam parce que ba fam ka fam bi ka bolo mina la go so tangala ni angala ni ne mi dron o ka don ga fo bolo jigin be quoi mo go fam o kana dina chefara ni bolo ko yi an ba fe ko de o mo ko de fam ko wala ako ni yorola ako maliki de yafu hadise la kali bade bana hadise ma bari فكيف يقول لا أعرف ذلك وهو الذي روى الحديث في الموطأ وأنه أخذه الشيخان أكو مالك دي حديثين فو أيوة مالك دي فو موطأ كنو من يامنا ويامنا على دلا فمعنى ذلك أنه لا يعرف العمل على هذا الحديث أكو نبي مينو نير اللسلو كلام akoro de ati bara don ni hadisen kan wa antum ta'lamuna jalalata ilmi malikin wa tashaddudahu fi tamassuki bis sunnati wa athari sahabati aw ba don aw be maliki ga bonya don aka doni bonya bo don ani dina ka gela bolo chokomi ani minali ka gela bolo chokomi ni ala kere ka sunnai sallallahu alaihi wasallam ndella ka fawi amma ma don mi ni i poron kira ka sunna ka alma maliki bo amo mo don ani ka tugu sahaba no ko amo mo fa hal yakunu qawluhu hadha nasikhan lil hadith hukma na isa ka kuma ndina ke tusili bae hadise nyawa ma al ilm anni darastu ba'da kutubi usul al fiqh wal hadith wa atma'innu lil asl alladhi tabahu malikun في أن إجماع أهل المدينة ناسخ للحديث أكو عليه كلامك عليه أصول كتاب دو كلام أصول فقه أنا حديثي نالم بالا لاسلي مالك مذهب لاسلي مية مالك ترامينغو أودي مدينة كاو سابقا كراك وقتي تمنينغو تابعونا واتلا أني كاتا تابعونا كلام تابع مدينة كاو منا بمينغا صحابة وني تابعونا ikado ka foko nuwi uka bara benaminga
ko be hadisin tu se ka boy idha lam yakun hunalika mukhalifun min at-tabi'in fi qatr akhar ni fungonya bateno aba tabi'una la fangorfe fa in qila inna qawla malik la a'rifu لا يدل على إجماع أهل المدينة قلت هذا فيه نظر لأنه لو وجد فيه خلاف لا عرفه ولو عرفه لذكره فلما لم يكن هناك خلاف دل على أن هناك إجماع فإن قيل يحتمل أنه لا يعرف في ذلك حديثا فلما وجد رواه في نعم فلما وجد رواه في الموضع هذا مردود بقوله ولكن النوافل إذا طل أكو ni uko ma ko malik hadise ma se malik ya hadise lagal de yela sa kana fa ko hadise ma se hadise lagal ko malik bolo o koro de akana na fo ko hadise ma se malik ma aya hadise lagal aka don ko abeni hadise ngalama me alati bolo mina do fardala wa hadha yadullu ala ma'rifati malik wa ittila'ihi ala alhadis walakin hamalahu ala nawafil dun alfara'id hadise min fara mu'tala maliki ye ata akoroke nafila salidi farra salite kama fi masalati man akala aw shariba nasiyan fi ramadan komi nafo maliki ye ni dumuni ke singalo la ala de dumuni ni mina singalo la ala de mi ayo hadise la gali nga ma barake nay maliki ga madhabi ni imina nyina na kami singalo la ya do se ajira ko ala de mi ala de dumuni nga maliki ko ibasara koti aw ko malik yo ñona ki o hadisena inda l'imam malik ya fam donc o bajire ka foko malik ya hadisenye bara di taka wa malik kelentere ma juldo wone e ko ebe aba mo nini ka mo bodala ka salamu chefara ko kadaka ko aba ato kuti bolomina ko bida mo de don e o bomi o don suga jumai kasoro ko ima awye ala kera ye abolo jignendo una no daluye doni gela yaare koni tlebi am fe ko tere kamini doni daminala kamini sahabo ko tlela kana bla fobi sahaba minu nyu bolo jigin kasali abe sahaba tambo ka fara tabi unoga ay bisa ko bali chokodi mana be mi nyini salamo fe fitna kuma nu akana tlo do gro anga salama mina anga nyogo mina kele min be ambolo anga nji jawfi naam bismillah tasnaran naam abijeni tasmala hamiyatan ye kuna fundi ya nyana ka sawge munye ala senna ni awni ngara ba fo ko anga tafi bonon be ka fo bolo jigite che naw ni ngara ba fo atafi ni be arabo lo ba mine o de ko isia na asura ba kuna fonda akute sit akute ko degeda ko degeda ma fe maliga ngaw uye ni ngali do chuma maliga ngaw uye ni ngali uye kuma mi fola o kuma ko lo ka gir doni ko parce que o kuma ina ubina nuka daluye ka fa ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam muslim ka hadisi do salido ko muna aw bi ta'to aba saliko ngana ngana wiya ka bo ka bulu filfilde khadaf lal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un maliki yu ka don gela ko ni mama ya bulu jigi bulu mina ka anga misri ko no yanno ko ibe aba ibe to ko fa ale mason ka sali bulu mina na ko fi ko mala sunana ya famu mais aussi ta ngala ini bulu mina na bi sali bulu jigi na ko fi bulu jigi na bi sali bulu mina na ko fi odi aw ngala ini odi ko so ma bamba ale ka kumainga ale ko khashiyuna min fura ko ni ikabar la dron ibolo mana sabati romi ikibolo to eno ko katlagi ibolo ta ko be khushu gengo Allahu akbar ko be khushu gen parce que bolo be la maali mi ngega ele ko be khushu gen ko ala gira e fatante ligi ka boma bon ay don gala ay kuma indi don gala no go ayde ko o bolo yele mali min fora ko o fora salamu bilad la ko
ko min b'i kini fɛ k'i bolo sɔn min dun ma fɛ k'i bolo sɔn k'o fɔra o de la ayi a ko a ye kelen kalannen tɛ o lusulu la ni kuma fɔra k'a labila a ma dɔn a ma tahiya fɔ ka fara kan a ma salamu fɔ ka fara kan a ye kuma in fɔ ko sali la salamu dun n'i ye salamu bila dɔrɔn i bɔra sali la a ko tiɲɛ don k'o bɛ yen ko nka mɛ bolomina fana ka sunnaya fɔra bolomina fana nana sunna kɔnɔ o tuma na ko alagayatu awa lilagayati lilwasilati hukumu lagayati kuma la sunna la alwasilatu alagayatu tubarriru wasilata ale ka faamuya la dan ye min ye quoi i bɛna fɛn kɛ kun min kama o kɛtɔla i bɛ min kɛ o fana ka ɲi o tɛ baasi ye bon lusulu la fɔɲɔgɔnya bɛ nin masala in na fɔɲɔgɔnyaba yɛrɛ b'a la lusulu yɛrɛ la alagayatu la tubarriru wasilata k'a fɔ i bɛna ko ɲuman kɛ ka kojugu kɛ yalasa i na ko ɲuman sɔrɔ o tɛ bɛn wala ale y'a jira de ko n'i bɛna ko ɲuman kɛ ka ko jugu kɛ yalasa i na ko ɲuman sɔrɔ k'o bɛ bɛn mais lusulu kuma salen na o tɛ bɛn bon o ye kuma discuter u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔ a nana ni kumabakuruma la hadisi musi salati komi bɔra ka min fɔ sisan alakira ye sali kɛcogoya bɛɛ lajɛlen fɔ a ye nka a ma boloko fɔ a la i y'a faamu o ko tiɲɛ don a ka ni hadisi in salen don tiɲɛ don nka mais a bɛ ni hadisi in fɔ anw ye de n'a y'a sɔrɔ an ko ko wajibi de ko sali tɛ ɲɛ kɔ mais maa si tɛ yen nɔ min ko bolomina ye wajibi ye ko maa tɛ ka sali tɛ ɲɛ n'i bɛ bolomina nin ye dɔnnikɛlaw yɛrɛ ka kuma ye o yɛrɛ ka dɔnnikɛlaw ko maa si ma kuma n'o ye k'a fɔ ko n'i bɛ bolo minɛ i sali ma ɲi ko maa si ma kuma n'a ye bon yan ka ninnu ka kuma cogoyaw la ni dɔnnikɛla minnu n'an b'u ka kuma min an b'a faamu k'a fɔ olu b'a fɛ ka kɛ wajibi de ye mais dalu t'o la o dalu t'o la voilà bon ka se fo degré la ko awa ni maa min ma olu ta in kɛ ko e ka bato ye yɛrɛ sɛgɛn fu de ye o ye yɛrɛ nɛgɛkan de ye o tɛ tiɲɛ ye kuma in yɛrɛ fɔra yan nɔ ka da o de kan yɛrɛ nɛgɛkan de don tiɲɛ t'a la awɔ ala ka an bɛɛ lajɛlen ka baara minɛ an b'a ɲini ala fɛ silamɛw ka kelenya ala ka sabati silamɛw bolo baara ninnu yakalasili de ka gɛlɛn baara la i bɛ taabolo o taabolo la i jija i bɛ baara min kɛ i k'a kɛ ala ye i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i bɛ baara min kɛ i k'a kɛ ala ye ni jijaliba ni i filila i ka faamuya la i ka i filila de n'i filila ala bɛ baraji kelen d'i ma n'i bɛnna sababa ma ala bɛ baraji fila d'i ma i y'a faamu bon nin si lagosilen tɛ bɛɛ lajɛlen ka diinɛ kɛ ni jɛlenya ye dɔrɔn nka min kɔni bɔlankolon min bɔ a la o ye min m'a ka baara kɛ ni yakilasili ye nka an bɛ min kelen fana fɔ ne a kɛra maa min kɔnɔ ko fɔnɔ tɛ diinɛ masalaw la ko e mana kelen min fɔ k'o de dɔn i yɛrɛ nɛgɛ dɛ i yɛrɛ nɛgɛ dɔnnikɛlaw bɛ kuma nin kan kosɛbɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɔnɔ bɛ diinɛ masalaw la o tɛ baasi o tɛ ban la yɛrɛ ala ko u tɛ wuli u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ walidhalika khalaqahum mastamma raihata alfiqhi man lam yaqif ala mas'alati alkhilaf karamɔgɔkɛ dɔ ko a ko nin kuma in kan ka sɛbɛn ni sanu de ye mastamma raihata alfiqhi man lam yaqif ala mas'alati alkhilaf a ko mɔgɔ ma fiqhi kasa mɛn maa ma faamuya diinɛ la mɔgɔ m'o kasa yɛrɛ mɛn maa min ni e ma fɔnkɔɲɔgɔnya masala dɔn maa o maa n'i ma fɔnkɔɲɔgɔnya masala dɔn e k'i dabɔ kalanko kuma la awɔ i dabɔ a la fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ diinɛ masalaw la masalatul ahkami o ye kiiriw ka masalaw ye e y'a faamu tan de ne y'a faamu tan de a si tɛ kira dɔgɔyali ye dɛ e y'a faamu cogo min kira ka bonya don ne y'a faamu cogo min kira ka bonya don bon c'est pas la peine an ka taa ɲɔgɔn kɛrun ni kafiriyaw ni fɛn wɛrɛw ye an tɛ fɛnw t'u minɛn kɔnɔ bilen an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ala k'an tanga ni ala ye jarabi n'a mɔgɔ suguya ye u bɛ sɛgɛn kɔ
nam نارا ubijen tasmala حامية minga kala تسقى ubalami من عين kamini jinyala آنية minga kala ya kagele asilen be dana kala la laysa ta'amun dumunite lahum ubolo إلا من ضريع wakamini nyame ngoni dela لا يسمن nga laharata de ko no jinda basita la de la yusmi adi motlo ولا يغني adi nafanye kamini kongola nyeda do odonna نائمة onema ledo رادية jebado aga barai في جنة ebe naola عالية min gorda ledo لا تسمع de لاغية kuma langolomme ala فيها عين jinye bala we boli baye فيها سرر liu bala مرفوعة min gorda ledo وأكواب ani barawo bala موضوعة no dalemba kerefe ونمارق ani kungordono bala مصفوفة no blalembe arana وغرابي ani fense fen bala no fense ledo أفلا ينظرون yalo te filelike wa الإبل kadoro ɲɔgɔnme ma كيف cogo min n'u y'a da a ɲɔgɔnme ye kaba ko fɛnba de a bɛ tile joli joli bɔ i kɛ hali n'a ma minɛ ti fɛn tɔɔrɔ a ye o tɛmɛnen kɔ a golo bɛ ba a golo nafa ka bɔn a sogo nafa ka bɔn a nɔnɔ nafa ka bɔn hali a ɲɛgɛnɛ o bɛ kɛ fura ye komi n'a fɔ ala kɛra ye dɔw furakɛ n'a ye cogo min sallallahu nam وإلى ani ka السماء taa sangaba ma كيف cogo min n'u y'a koroda وإلى ani ka الجبال taa kulu ma cogo min n'u y'u jɔ وإلى الأرض ani ka taa dugukolo ma cogo min n'u y'a fɛnse مذكر wajuli kɛ إنما أنت مذكر ye wajulikɛla de e ma jɛ u kan ni karabalibaga ye fo mɔgɔ min n'o y'i ko don ka bɔ limaniya ma ka kafira ni kuranɛ ye ala b'o ɲankata la min ka bɔn u ko segini u bi kana anw de ma ka segin u ka kɔlɔsili o bɛ anw de kan bisimilahi